la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka fɛ 21 42 14 11 66 don. Des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don AgriSup la u n'u ka système wasa don AgriSup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ production animale ma i bɛ production animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ AgriSup la Bamako tɔgɔ sɛbɛn maa minnu mana yen sugandi 18 74 40. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. A bɛ weleli kɛ 36 070. De mission officielle. Tous les paiements